Aw ye maa mi caman ye k'aw sigi ka kunnafoni sitelima o waati kɔnɔ maliba tɛ ale ye jabarani kan nin ye a waati selen aw kɔrɔ tarata zuye kalo tile fila sanba fila ani 2 wɔɔrɔ aw bisimila aw ka kunnafoni sintelima o waati kan maliba tɛ ale jabarani kan ka san ni tajiko kɔni sɔnɔgali kɔni o nasira baaraw ye marabaw kɔni olu bɛ wulikajɔla o sira fɛ o de siratigɛ fɛ ka san ni dɛmɛɲɔgɔnya ni kɔkɔrɔma don dɔdɔli kɔni o nasira baaraw ye finilakaw fɛ tajita kamiyɔnsitɛri ni 750 ani wɔɔrɔ o kɔni donna faba kɔnɔ ka bɛn kununko tɛnɛma zuye kalo tile fɔlɔ 20 ani 20 ani wɔɔrɔ min kɔni bɛna cari taji feereyɔrɔ olu kɔni ɲɔgɔn cɛ kulu min sigilen don julaya ko ni cakɛda ko ni sɔngɔ ko ni sagaɲɔgɔnyali kɔni o kɔni kɔlɔsili o ma olu ye o kɔni kunnafoni cari ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni baara in kɔni tɛ kulu kelen kɔni ka baara ye ko a kɔni kɛra ni jɛɲɔgɔnya baara o nasira ye i n'a fɔ douaniers polisilakaw ka taa se jamana lafasabaw olu ma wa ko wulikajɔ ni cɛsiri la ni kun tɛ dɔwɛrɛ yasa ka se ka tajiko gɛlɛn ale kɔni ta ka bɔ jamanadenw olu kan. Marabajɛkulu ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ale ye confédération africaine de taekwondo ma ɲɛma Isiaka Ide o kɔni o bisimila a kɔni ka jabala la kununko tɛnɛ juin kalo tile fɔlɔ sanba 20 ani wɔɔrɔ min baaraw kɔni sen fɛ min bɛ tali kɛ jɔnjɔn caman kɔni olu taara ka di ceinture noire kɔni ale kɔni o siratigɛ kɔni fɛla la min sen fɛ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifin ni fasoden hakilina doni kɔni o baaraw kunna Abdulkasim Ibrahim Fɔnba ale kɔni taara ka kɛ ceinture noire 6e dan o kɔni ye marabajɛkulu ɲɛma ale taara ka kɛ 7e dan o ye ni ka sɔrɔ ka kun cɛ ni donateur fanga jamana ɲɛma général Daramasi Goyita ale kɔni taara ka kɛ ceinture noire 9e dan ye u ka kɔrɔtalenba o tɛ tɛmɛ min kan u ka ceinture noire ko kɔni o nasira kɔni o siratigɛ fɛ min ye Isiaka Ide confédération africaine de taekwondo ma ɲɛma ka fɔ la ko ni ɲɔgɔn ye kɔni kɛra waati kɔnɔ ka bɛn ni championnat d'Afrique de taekwondo ale tako 17nan kɔni o labɛn baaraw ye min bɛ ka labɛn Mali faba Bamako o kɔni fɛ wa ko a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ni kɔni championnat kɔni ale labɛn kunba kɔni na Mali jamana o kɔnɔ wa ko a bɛ ka confédération de ma sisan yasa ka se ka Mali ale kunna wolo wa k'a b'a kun bɔ sabula ko Mali ale ye farikolo ɲɛnajɛ o jamana ye wa cɛsirilen b'o la san caman kɔnɔna na marabajɛkulu ɲɛma kɔni y'a kun cɛ ni kunkɔrɔta kuma ye ko ale kɔni nisɔndiyalen don a sewalen don ka sanga ni Mali ale kelen ye ka nin kɔni ɲɔgɔn kunbɛnba in kɔni o bisimila wa k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka taekwondo ale kɛyɔrɔw kɔni larawe ni ka nin kura don a la ka yɔrɔ kɔrɔ olu jɔ ani ka yɔrɔ kɔrɔ olu kɔni o lalaga wa min bɛ tali kɛ confédération africaine de taekwondo la ale ka fédération kɔni o bɛ taa fo bolofara caman ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la fo 53 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko min sen fɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn dan min kɛ diɲɛ bunakun kɔnɔna na san kɔnɔ o tɛ jɔ fo 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o jɔkun dama la. Kɔkan kibara nasira fɛ an bɛ taa Ethiopie jamana o kana na min bɛ tali kɛ kalataw kɔni o bɛ ka kɛ mankanba kɔni o kɔnɔna na yen nɔ kununko tɛnɛ n'o kɛra juin kalo tile fɔlɔ ye sanba 2026 o kɔni tun ye wasaden kalata ni marabolo karataw kɔni o dɔgɔduma ye min tun boloda bɛ ka bɛn o kɔni na min na a kun bisigara ka yɛrɛ ka fɔ marabajɛkulu ɲɛma ka politikitɔn n'o bɛ tali kɛ bɛn ni hɛrɛ ɲinini kɔni o politikitɔn na ni o ye Abiy Ahmed ye ko ale de kun kan ka wuli ni bilisi niyɔrɔ sira ye ko nka min ye kalata kɔni ale ma se ka kɛ tigre ka sababu kɛ lakanabaliya nasira kɔni o gɛlɛyaw ye wa ko kɛrɛnkɛrɛnla Amara o marabolo kɔnɔna na kalataso bolofara 8 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kalatasobaw la olu bɛɛ lajɛlen ka kalata kɔni o bɔra a dɔgɔkɔrɔ wa min bɛ tali kɛ Oromiya ale ni Amara o kɔni mankan ko bɛ ka gɛlɛya se kalata o baaraw ma Ethiopie jamana o kɔnɔna la. Congo RDC jamana kan min bɛ tali kɛ Ebola bana ale kɔni bɛ ka walankata ni ka taa a kɔni fɛ o siratigɛ fɛ min ye dunan segin ni tɔma min ɲɛsin n'o kɛnɛya ko ma OMS ale yɛrɛ k'a fɔ ko infirmier ma 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kolo kɛnɛyara ka bɔ Ebola bana la RDC jamana o kɔni kana na min kɛra Bunya o kɔni labitaniso o kɔnɔna na kari tɛmɛnen n'o bɛnna mai kalo tile 31 ma sanba 2026 ani wɔɔrɔ min OMS ma ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Tedros
Ada Noma ale kɔni na ale ye weleda kɛ yaasa ka se ka marifa kunkanw ni kɛlɛ kɔni o dala sa Congo RDC ale kaɲanga fɛ cogo min na ka se ka jɛ bana jugu in o furakɛ ɲɔgɔn fɛ wa min bɛ tali kɛ Médecins Sans Frontières yɛrɛ ka fɔ ko ni a siɲɛ fɔlɔ ka tariku kɔnɔna na wulikajɔ la bana jugu kɔni kɛlɛliko la k'u ma deli ka ɲɔgɔnna bana jugu ale caricogo nasira kɔni o ye o bɛ dan sigi ka bi kunnafoni sen teliman olu la Maliba TV1 ale jabaranin kan